الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ka kuma daminɛ ko ni Allah subhanahu wa ta'ala to barikalen ye ani ta ne tɛmɛnen kɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye ani magasali kelen ko ala kɛra ɲuman ye n'a ka somɔgɔ senumanw ani a jɛɲɔgɔn ɲumanw nka an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲininkali minnu dira ntɛnɛn su jan tɛmɛnen an bɛ olu jaabi kɛnɛ kan bi alamisa su in na. Ɲininkaliba fɔlɔfɔlɔ y'an balimakɛ Mukhtar Jaabi Kiba yasalu an adabi majalis jinasi ba'da dafun. Ale ɲininkali kɛ su donnen ko awa sigi min bɛ kɛ o ladabu minnu kan ka ye o la an ka dɔ fɔ o la. An ka ɲininkaliba filanan Dukure Badumira ko yalo nin ye sirifi ye a salila a ye farila sali ni i nana jama la olu bɛna o sali in sali jama na i ka fara jama kan ka segin i ka sali in kan. السائل الثالث شيخ كلوبالي هل يجوز إدخال أسماء الله وآيات القرآن في البخور؟ الجواب ما فهمت هذا السؤال جيدا. An ka ɲininkaliba naaninan o y'an balimakɛ Sheikh Kulubali ko ko e mako sera sefa dɔrɔmɛ 5 maa dɔ bolo maa tigi ko a tɛ dɔrɔmɛ 5 in di f'i k'a kunna bɔ ni 25 ye. An ka ɲininkaliba duurunan o y'an balimakɛ Sumana Sago ko yalo maa ne maa sanni feere kɛ kelen nimisara bon a ko a b'a fɛ ka feere a b'a fɛ a ka feere wuli ko yalo o kuma na diyagoya don e kaba. An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnan o y'an balimakɛ Usumana ko yalo maa min bɛ jinɛbanaw furakɛ ko yale a bɛ se ka kɛ ko b'a tigilama sɔrɔ wa? An ka ɲininkaliba wolonwula o y'an balimakɛ Buba Gajaka ko maa dɔ bɛ yen dɔ ye a ka fɛn dɔ bila ko sere bɔra ko sere ka kiliyan ɲinɛ na. Seginna y'an balimakɛ Alhaji Kumare ko a b'a ɲini an fɛ an ka so balimaw an k'i bilasira i ka musokana minnu bɛ yen n'i cɛ ntanyana i k'olu ɲɛji cɛ k'i furu ninnu kosɔn den minnu b'e bolo du kɔnɔ u n'olu lamɔ. Kɔnɔntɔn y'an balimakɛ Ibrahima Boli ko yala a ka kan wa maa dɔ juma don a na juma sali misiri dɔ la o juma kelen in a na taa sagara misiri wɛrɛ la ko yala o bɛ di. An ka ɲininkaliba tan o y'an balimakɛ Bakɛ Sila a ka ɲininkali ko ni alimami wulila ka taa arakan duurunan ma alimami ko m'o ye salamu bila ko min b'olu kan. Ɲininkali minnu dira o ye ni ɲininkali tan ye an b'a ɲini Ala fɛ k'an bɛ sababu ma. Ɲininkaliba fɔlɔfɔlɔ y'an balimakɛ Mukhtar Jaabi Kiba yasalu an adabi majalis jinasi ba'da dafun. Ale ɲininkali kɛ su donnen ko awa sigi min bɛ kɛ o ladabu minnu kan ka ye o la an ka dɔ fɔ o la. An bɛ min fɔ o la an b'a fɔ المطلوب من المسلمين ألا يشتغلوا إلا بما أمروا به من حين الموت إلى انتهاء التعزية بأن يشتغلوا بالذكر وتلاوة القرآن والوعظ والصدقة والدعاء للميت ولأهل الميت. وليجتنبوا من التحدث والخوض في القيل والقال، التحدث في التجارات والصناع والسياسات. ومن المنكر ما نشاهد في مجالس التعزية الخوض في أمور الدنيا ورفع الصوت والصراخ، يتضاحكون ويصرخون ويستمعون لما لا يجوز من الأغاني المحرمة. O jaabi, an b'a fɔ min bɛ ɲini silamɛw fɛ, an kana yɛrɛ sɔrɔ ni foyi ye, foyi y'an yamara ni fɛn min ye. Wura an ta su donnen ko ladabu minnu kan ka kɛ, min ɲini ne bɛ silamɛw fɛ, ni fatuli kɛra, ni dɔnni kɛra, mɔgɔw bɛna sigi, dɔlakɛlaw bɛna, an kan ka fɛn min k'o waati, o ye taasi ye. An k'an yɛrɛ sɔn zikiri, kuranna kala, waajuli, sarakati, ka duwa kɛ su ye, ka duwa k'a somɔgɔw ye. Baro foni sangasigi yɔrɔw la, tile kura a ko ye ko diɲɛ kow, politiki kow, susigiyɔrɔ la, o man kan. Saya ye waajuliba de ye, saya ye waajuliba de ye. N'an b'o sangasigi ninnu na, an kan ka fɛn minnu kɛ: zikiri, waajuli, kuranna kalan, masala ala kira kan, ka duwa kɛ su ye, k'a ka somɔgɔ, k'a k'a ka somɔgɔ ye. Masala fu ninnu, kuma fu ninnu, somɔgɔ ka nafa taara, anw ka nafa taara, an ka tɔɔrɔ de b'a la, an ka tɔɔrɔ de b'a la. An bɛ yɛlɛ gansan minnu kɛ, an bɛ fo de lamɛn, fɛn minnu lamɛnni man ka kan, an bɛ kuma dɔ fɔ, kuma minnu fɔli man kan. An k'an ta sa, an k'a dɔn a la, an k'a dɔn don dɔ la, i b'an fana ka sangasigi la. O mana e ka sangasigi, i t'a fɛ kuma minnu ka fɔ ye, i t'a fɛ cogo minnu ka kɛ ye, i b'i diya i bɛ min ka sangasigi la, i fana kana o ɲɔgɔnna kɛ. E b'a fɛ nin fatura nka sangasigi, kuranna de ka kɛ, zikiri de ka kɛ, waaju de ka kɛ, masa de ka ca ala kira kan, e t'a fɛ manama kuma ka fɔ o kɛnɛ in kan, o cogo kelen don. I b'i jiya, i b'i balima man ka sanga nɛni ye, i kana kɛ masala fu ye, i kana kɛ maama kɔrɔfɔ ye, i kana kɛ mankan fu ye. I sigilen ni bɛ se ka zikiri kɛ, i bɛ masali kɛ ala kira kan, tɛ ka kuranna kalan, i bɛ se ka waaju kɛ, i bɛ se ka waaju lamɛn. Asalaam tawfiq. Ɲininkaliba filanan y'an balimakɛ Dukure Badunbira. سؤاله: هل يجوز الاقتداء بشريف معيد لصلاته؟ أي شباب، ما صلى وحده يندب له أن يعيدها مع الجماعة، لكن لا يكون إماما. يعني من حصل فضل الجماعة فلا يعيدها في جماعة أخرى. An ka ɲininkaliba filanan, Dukure Badumira ko yalo nin ye sirifi ye, a salla, a ye farila sali, a bɛna segin a ka sali kan. O kɔrɔ ye ni kelen salla, a kanunen don ni i nana jama la, olu bɛna o sali in sali jama na, i ka fara jama kan ka segin i ka sali in kan. I kelen mana sali min kɛ, i nana sɔrɔ mɔgɔw de bɛna o sali kelen sali, i ka fara olu kan. Ka segin ka sali in kan, a dɔw la i na jama jama sɔngɔya sɔrɔ, o kaw ne to ka i bɛ kɛ maamu, i tɛ kɛ alimami yɛrɛ la, i tɛ kɛ alimami ye. Bari a bɛ komi nafila don, shabihatu bi nafila. A kɛra sirifi ye o, a kɛra alimi ye o, a kɛra maa naso naso ye, ne maa ma a ye sali min kɛ, bɔn, jama sɔn kama, a b'a fɛ ka sali o sali in kan, a kana a latɛmɛ. N'a salila nɔfɛ, a ka sa tiɲɛnen don. Bari a filɛ ka segin min kan, o bɛ k'o nafila de fo a yɛrɛ tɛ sali nafilatigi kɔfɛ. N'i y'a kɛ, i ka sa tiɲɛnen to. Nasala tawfiq. السائل الثالث شيخ كلوبالي: هل يجوز إدخال أسماء الله وآيات القرآن في البخور؟ الجواب: ما فهمت هذا السؤال جيدا. السؤال الرابع الشيخ كلوبالي أيضا: من يحتاج إلى 5 من الفرنك سيفا من يد شخص معين فأبى إلا إفتاء الخمسة ب25، هل يجوز ذلك؟ An ka ɲininkaliba naaninan, o y'an balimakɛ Seku Kulubali ko e ma ko sera sefa sefa dɔrɔmɛ 5 maa dɔ bolo, maa tigi ko a tɛ dɔrɔmɛ 5 in di f'i k'a kunna bɔ ni 25 ye. Hakɛ kal ɲininkali fɔra cogo min, ko ne maa min mana lafi ka tara sefa dɔrɔmɛ 5 ma maa dɔ bolo, o tigilamɛ ma sɔn fɔ k'i k'a kunna bɔ ni 25 ye, ko ale bɛɛ bɛ wa? Ayiwa, ɲininkali kɔni a sɛbɛnna nin cogo in na, mɛ laɲini yɛrɛ ye min ye sa, o faamuyalen tɛ. Seku Kulubali de ko ne maa min lafira ka tara sefa dɔrɔmɛ 5 ma maa dɔ bolo, mɛ o man ɲi, a banna, a ma sɔn fo k'i k'a kunna bɔ ni 25 ye, ko yali o bɛɛ bɛ wa? Ɲininkali in fɔra, a sɛbɛnna nin fɛn sɛbɛncogo in na. A n'a sɔrɔ a ka laɲini wa, n'a bɛ sefa falen ɲɔgɔn ma k'a caya ɲɔgɔn ye, a sɔrɔ a ka laɲini y'o ye, a wari minnu ye kelen ye, sefa walima faramali, n'an b'olu falen ɲɔgɔn ma k'i caya ɲɔgɔn ye makaro dɔ la, kɔnɛ don, mɛ haramu tɛ, dɔnnibaaw y'a fɔ cogo min. Bari umulatu, an ka wari ninnu, an ka biye ninnu, an ka warimisɛn ninnu, ni dinari, dirhami, i bɛ ɲɔgɔn ta yɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn bila yɔrɔ dɔn. N'a sɔrɔ san san ni san walima wari ni wari, olu tɛ caya ɲɔgɔn ye cogo si. Mɛ maa n'a ma ko n'a ma ko sa, a kɛra an ka wari in de ye. Ayiwa, dɔnnibaaw ye min fɔ la, n'an b'olu falen ɲɔgɔn ma k'olu caya ɲɔgɔn ye, a haramuyalen to, mɛ a kɔnɛ don, i kana kɛ, o de ka ɲi. Sallallahu tawfiq. السائل الخامس سمعنا ساو، سؤاله: هل إقالة بيعة النادم مستحبة أو واجبة على البائع؟ الجواب: الإقالة هي رد المبيع للبائع بالثمن برضا طرفين، وهي مندوب إليها لأنه من المعروف. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أقال مسلما أقاله الله أثرته. رواه أبو داود وابن ماجه. An ka ɲininkali ba duurunan, o y'an balimakɛ Sumana Sago, ko yalo maa ne maa sanni feere kɛ, kelen nimisara, bɔn, a ko a b'a fɛ ka feere, a b'a fɛ a ka feere wuli, ko yalo o kuma na diyagoya don e ka ba e ka feere wuli, walima diyagoya tɛ, mɛ a ka ne don? O jaabi: feere wuli, ni maa ye sanni feere kɛ, mɛ dɔ in nimisara, o kumana a fila bɛɛ lajɛlen bɛnna, o kumana an ka feere, an ka wuli. e jɛnna dɔ in jɛnna n'a ye a ka ne de kosɛbɛ kosɛbɛ nimisikɛla kɛra e min y'a san e de nimisira wa walima i ye minɛn min san o tigi de nimisira wa ni fankelen ko nimisira e ka sɔn a ka feere n wuli aw ko ne de kosɛbɛ o ka ɲi a ka ɲi a ka kan ne don ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ni maa ma nin ye silamɛ ye e na a ye sanni feere kɛ mɛ a nimisira ko karisa n b'a fɛ an ka feere n wuli e sɔnna ni ala sɔnna e ka junubu dɔ bɛ yen i ka talo yɔrɔ dɔ bɛ yen ala b'o o sabati yaani ala bɛ yafa ma ni i filɛ ka musala min kɛ nin ye ne maa ma a ye fɛn feere e ma feere tigɛra mɛ a nimisara a ko n b'a fɛ an ka feere in wuli walima a ye fɛn san e bolo a nimisara a ko n b'a fɛ an ka feere in wuli e sɔnna i ye ko ɲuman kɛ wajibi tɛ dɛ n'i ko feere in tɛ wuli sariya la a tɛ wuli mɛ n'i sɔnna a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ala kɛra wa ne maa ma y'a kɛ e ka junubu dɔ bɛ yen ala b'a yafa ma k'a da i ye baara min kɛ nin ye nasallahu tawfiq talata talata yo yɔrɔ min bɛ an tɛ sagene haka duuru duuru ne kiri وصحنا السائل السادس عثمان هل في مداواة أمراض الجن خطر على الطبيب؟ نعم، أي خطر عليه. الشياطين خطر على بني آدم دائما، دائما يسعون في إيذائهم وإضرارهم إلا من حفظه الله، ولا يستبعد أنه يقاومون من يحول بينه وبين ما يريدون. أغني غالبا wɔɔrɔnan o y'an balimakɛ Usumana ko yalo maa min bɛ jinɛbanaw furakɛ ko yale a bɛ se ka kɛ ko b'a tigilamaa sɔrɔ wa maa min a bɛ jinɛbanaw furakɛ n'o ye sitanɛbana ninnu ye ko yale a bɛ se ka kɛ a tigilamaa bolo gɛrɛgɛrɛ ye wa an b'a fɔ naam. Shetano ye balo hadamadenw kan an jugu de ye shetanow ye daiman e b'a ɲini ka tɔɔrɔ las'a ma fo ni ala mana maa min tanga o tuma na e min bɛ jinɛbanaw gɛn o kɔrɔ ye bɛ jinɛw gɛn olu bɛ fɛn min ɲini e bɛ don ne ka ɲini fɛnw cɛ a e fana i b'i se kɛ e fana bɛ se ka dankari la cogo min i b'o dabali tigɛ o kɔni o dɔnnen don. O tuma n'i bɛ jinɛbana n'i bɛ maa ma ne de bɛ jinɛbanaw furakɛ i b'i yɛrɛ labɛn kosɛbɛ fɔlɔ yanni i ka maaw labɛn e maa ma ne de bɛ sɛtanabanaw furakɛ ne de bɛ jinɛbanaw furakɛ i b'i yɛrɛ labɛn kosɛbɛ kosɛbɛ kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ siga t'a la maa ma n'i bɛ jinɛbanaw furakɛ jinɛw i b'a laɲini cogo i bɛ se ka dankari la cogo min i bɛ se ka dankari i bɔnsɔn na cogo min i tɛ ɲinɛ i tɛ sɛgɛn o dɔnnen to fɔɲɛ t'o la ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ala k'an kisi tɔɔrɔ ma an n'an bolisow n'an balimaw bɛɛ ani silamɛw bɛɛ ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ya rabbi. السائل السابع بوبا جاكا إذا توفى المشتري والسمسار قبل قضاء الدين السلعة هل يتبع البائع ورثة المشتري؟ أنا قال با ورنغلانو يا مالماكي بوبا جاكا كو ما دوbi dɔ ye a ka fɛn dɔ bila ko sere bɔra ko sere ka kiliyan ɲinana O tuma na kogosɛri ye kiliyan sɔrɔ fɛn na, du in sanna, fɛn sanna, a kɛra du ye, a kɛra fɛn fɛn saba, i ko maa ka kiliyan ɲini, ka kogosɛri ka kiliyan ɲini i ka fɛn na, i y'a bila kogosɛri bolo kan. Kogosɛri ye kiliyan sɔrɔ, Ala y'a kɛ, mais a kɛra juru de ye. Kogosɛri ye fɛn feere, a kɛra juru ye. Bon, Ala y'a kɛ, yanni juru délai ka se, sannikɛla fatura, kogosɛri yɛrɛ fatura. O tuma ko hali juru nin, fɛntigi a b'a ka fɛn sɔngɔ ɲini, min y'a sɔrɔ ci ka tiɲɛtabaw, a b'a ka wari ɲini olu de fɛ wa tara a b'a ɲini kogosɛri ka tiɲɛtabaw la. Ma misaliya la, a ko kogosɛri ka kiliyan ɲini a ka du la. Kogosɛri ye kiliyan sɔrɔ, a ye dun feere dɔ ma, délai kɛra kalo 3 misaliya la. O kalo 3 in kɔnɔna na, kogosɛri in fatura, min yɛrɛ dun n sɔngɔ fana fatura. O tuma dutigi a b'a ka wari ɲini jɔn fɛ san, kogosɛri ka tiɲɛtabaw wa walima min y'a san. Min y'a san, dutigi bɛ ka wari ɲini o ka tiɲɛtabaw dara. أسأل الله التوفيق. السائل الثامن الحاج قماري يريد من فضيلتكم إرشاد أقرباء الميت بأن يقروا أعين الأرملة بعقد نكاحهن ليكون ذلك سببا لقيامهن بتربية اليتامى. الجواب: وكل رجل أدرى بحاله. An ka ɲininkaliba seginna y'an balimakɛ Alhaji Kumare ko a b'a ɲini an fɛ, an ka so balimaw, an k'i bilasira i ka musokana minnu bɛ yen n'i cɛ ntanyana, i k'olu ɲɛji cɛ k'i furu ninnu kosɔn. Den minnu b'e bolo du kɔnɔ, i n'olu lamɔ. Yani maa minnu fatura, Ala k'i hinɛ, u taara k'i musow to ani yatimɛdenw, balimaw fana bɛ du kɔnɔ. O tuma na ko balimaw, a b'a lajɛ a ka muso ninnu ta. Ɔ bon, an b'a fɔ a walan maa b'a bɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ cogoya dɔn. Muso furu ka di dɔ ye, a ka di dɔ ye a ka nin muso in ta, mais sabu dɔ bɛ yen o b'a bali. Munna sabu ninnu fana, i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ yen o da bɛ cɛ la, cɛw la, a dɔw bɛ yen a da bɛ musow la. A ɲɔgɔnna caman caman bɛ yen, a taaba bɛ du kɔnɔ, mais i tɛ sɔn k'a ta, sabu si tɛ an tɛ dɔrɔn, o bɛ yen. Yɔrɔ dɔw fana bɛ yen, a taabaw bɛ yen, a ka di taabaw ye k'a ta, mais muso in yɛrɛ tɛ sɔn. Wa muso in cɛ fɔlɔ kun bɛ fɔlɔ bolo titiri min na, n'an furula karisa ma, an tɛn'o ɲɔgɔnna sɔrɔ, o bɛ dɔw ta bali. Kuma na an b'a fɔ dagan min ka ɲi, cɛw, an balima minnu fatu ni musow bɛ yen, ni sabu tɛ min b'a bali, an ka muso ninnu ta, i ka den ninnu lamɔ, ani bɛɛ de ye kelen ye, ani den ninnu bɛɛ ye kelen ye du la. Musow, a fana bɛ hakili sɔrɔ, n'i cɛ fɔlɔ taara ka ban, i kana fɛ wolomali kɛ, i bɛ furu cɛ ma n'a bɛ s'i kɔrɔ ka ban, i bɛ furu a ma. Hali n'i tun bɛ kɔɲɔso fɔlɔ min na, n'o se t'o ye, cogo dɔ ka fisa cogo de ye. Arabuw ko wailun ahwan min wailen, bɔnɛ kelen ka nɔgɔ ka tɛmɛ bɔnɛ fila kan. Kuma na An cɛw, an bɛ hinɛ den ninnu na. An balima min taara, an balima la sisan, an bɛ hinɛ a na, an ka hinɛ a denw na. E yɛrɛ fɛ, min ka di e yɛrɛ ye, ni n taara, a ka di n ye n balimaw ka musow ta ka n denw lamɔ, o ka di i yɛrɛ. Ni e yɛrɛ n'i taara ko e bɛɛ bɛ taa, ni ne fatura, a ka di n ye n balimaw ka muso ta n kɔfɛ, e ka n denw lamɔ so kɔnɔ, du kɔnɔ, n kɔfɛ, a ka di i ye. N'o ka di i ye cogo min, o ma ne balimakɛ n taara i ɲɛ, i fana kan ka i balima ɲɛji i ka salo k'a tɔ lara k'a muso in ta k'a denw balo, o ka ɲi kosɛbɛ. Fɛn min ka di i ye dɔrɔn, i fana b'o kɛ i balimaw ye. An bɛ min fɔ ye nin ye. Sala tawfiq. السائل التاسع إبراهيم بولي: هل ينبغي لمن صلى الجمعة في مسجد أن يعيدها في مسجد آخر؟ الجواب: ليست بمشروع أن تصلي الجمعة في مسجد ثم تعيدها في مسجد آخر. هذا ليس من السنة في شيء. An ka ɲininkaliba kɔnɔntɔn y'an balimakɛ Ibrahima Boli ko yala ka kan wa maa dɔ juma don, a na juma sali misiri dɔ ra, o juma kelen in a na taa sagara misiri wɛrɛ la, ko yala o bɛ di? An b'a fɔ ayi, o tɛ sariya ye, o t'a dɔ ye. Juma kelen sali sen fila misiri fila, o t'a dɔ ye. عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصلى صلاة مكتوبة في يوم مرتين. عبد الله بن عمر ko Ala kira ko i tɛ farida sali sali sen fila don kelen, k'o tɛ kɛ. Farida kelen ka k'o sali sen fila don kelen, o tɛ kɛ. O bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen min, o ye i kelen mana farida sali, i kelen i ye farida sali, a ka ne don. N'i nana jama sɔrɔ, i bɛn'o farida i ka segin a kan, a ka ne don. Mɛ n'a ma k'o de ye, a tɛ bɛn ka juma sali ni misiri na, i n'o juma kelen n'a taa sali misiri wɛrɛ kɔnɔ. لا، هذا لا يجوز. السائل العاشر بكسل، سؤاله: إذا قام الإمام إلى خامسة فصلى المأمومون فماذا عليهم؟ الجواب: إذا قام الإمام لركعة زائدة، مثل أن يقوم للثالثة في صلاة الصبح أو للرابعة في صلاة المغرب أو للخامسة في صلاة الظهر، فمن علم أنها محض زيادة يجلس ويسبح ثم ينتظر حتى يسلم الإمام فيصلي مع الإمام بعد فراغه، والصلاة صحيحة. وإن جلس ولم يسبح له بطلت الصلاة، فكأنه تعمد زيادة الإمام، إذ لو سبح ربما رجع الإمام، وكذلك إن قام. فإن لم يفهم الإمام التسبيح كلموه. An ka ɲininkaliba tan n'o y'an balimakɛ Bakɛ Sila, a ka ɲininkali ko ni alimami wulila ka taa arakan duurunan ma, alimami ko m'o ye salamu bila, ko min b'olu kan? An b'a fɔ n'alimami wulila ka taa arakan duurunan ma, yaani a kɛra sali o sali ye, n'alimami wulila ka taa araka jiri ma, yaani sɔgɔma sali, a wulila ka taa arakan sabanan ma, fitiri, a wulila ka taa arakan naaninan ma, salifana, a wulila ka taa arakan duurunan ma, o tuma na minnu b'a kɔfɛ, min b'a dɔn tigitigi nin ye arakan duurunan de ye, kunsi t'a la. Ale kana wuli alimami nɔfɛ, a bɛ sigi. A sigila, a b'a fɔ subhanallah subhanallah. N'ale ma m'o faamuya, a b'a fɔ alimami arakan duurunan don. N'alimami tora ten, a ma sɔn ka sigi, ale sigilen bɛ to, a tɛ salamu bila dɛ, la a bɛ alimami makɔnɔ. Ni Ala y'a kɛ n'alimami mana a ka tahiya kala ka salamu bila, a bɛ sɔrɔ ka salamu bila, a ka sali sahali to. Amma n'a y'i sigi ten, alimami wulila ka taa arakan fu ma, ale yɛrɛ fɛ kunsi t'a la, a y'i sigi, mɛ a ma sɔn ka subhanallah fɔ kɛ. A ko ne ale kɔni sigi dɔrɔn, a ma subhanallah. O tuma na a ka sali tiɲɛnen to, hali n'a ye alimami makɔnɔ, alimami sallallahu alaihi wasallam, a ka sali tiɲɛnen don. Bari o sababu ye jumɛn ye? A bɛ komi ale y'a tugu ka jidi kɛ, bari n'a y'a sɔrɔ ale subhanallah fɔ in kɛ, alimami kun b'a faamuya, a kun b'i sigi. Mɛ n'ale y'a manku, o kɔrɔ ye de ale nɔ bɛ ziyada in na, o kosɔn a ka sali a tiɲɛnen don. O cogo kelen don, ale yɛrɛ b'a dɔn nin araka nin ziyada kunsi t'a la, an k'a b'i sigi, mɛ ale m'i sigi, a wolola alimami nɔfɛ, a ka sali tiɲɛnen don. A b'i kun b'i sigi de ka alimami makɔnɔ, mɛ e yɛrɛ b'a dɔn nin araka min filɛ nin ye, kunsi t'a la, i b'i sigi, mɛ e m'i sigi, wolo alimami nɔfɛ, i ka sali tiɲɛnen don. Fo yɔrɔ kelen dɛ, fo n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ fɛ, komi e yɛrɛ fɛ n k'alimami don, a mana kɛ cogo o cogo, ko maa kɔnɔ, hali alimami mana xataw, i kan ka tugu a kɔ, komi o y'o faamuya, hali n'a sɔrɔ i ka faamu ka xatɔn, mɛ o kɔni de kɛra ka wuli sababu ye yen i ka sali sahalen to. Mɛ n'a y'a sɔrɔ i kana wuli alimami nɔfɛ ten, i ka sali tiɲɛnen don. N'a y'a sɔrɔ fana a b'a dɔn kunsi t'a la, mɛ ale ɲinɛna de, a wulila, a m'a tugu, ale b'a dɔn alimami filɛ ka wuli ka taa araka min ma, duurunan don, mɛ ale kɔni ɲinɛna, ale wulila yen, n'alimami ye salamu bila, ale bɛ wuli ka araka in sara. N'Ala y'a kɛ a bɛ wuli, ala sɔrɔ a bila, a bɛ wuli ka arakan kelen sali. وإن علم أن للزيارة موجبا أو ظنه أو شك اتبعه، ثم إن ظهر أن لها موجبا فواضح. وإن ظهر له بعد الفراغ من الخامسة ألا موجب للزيادة، إنما قام صهوا، سجد الإمام وسجد معه المتبع للصحب، وإن لم يتبعه بطلت الصلاة. أما أنت من من بعد على بعد الصابو تلا ويوي، أما ما على بعد الماء ولا كتاركان دورنا ما والماركة زايدة من كسالو سلي كمبالا walima a siga ale yɛrɛ fɛ danga t'a bolo sa, mɛ a ka jigiya la kun b'a la, walima a siga sigara, o tuma na wajibi o bɛ wuli alimami nɔfɛ a ka n'i sigi. Bɔn, kɔfɛ n'a taara bange k'a fɔ kun b'a la, alimami wulila ka taara araka zali ma, arakan duurunan ma, kun b'a la, o kɔrɔ ye de o jɛlen don, a ka sali sahalen to. Min ale yɛrɛ fɛ tigitigi, alimami wulila ka taa arakan duurunan kun b'a la, walima a siga sigara, a wuli alimami nɔfɛ, komi o y'ale ka wajibi ye. Bɔn, kɔfɛ alimami tilalen a dɔnna k'a fɔ kun b'a la, o jɛlen don, kɔrɔ jumɛn ye, ka sali sahalen to. Mɛ alimami tilalen sa, a taara dɔn k'a fɔ kunsi t'a la ziyara dɔrɔn, ale kɔni wolola ɲinɛ de kama, mana alimami Alimami tila ko tiɲɛna ko n ɲinɛna, n'o tɛ arakan duuru kun t'a la, mais n ɲinɛna de. O tuma na ale min wuli alimami nɔfɛ, o tuma na o arakan ye ziyada de ye. Alimami bɛ, a ko alimami b'o furakɛ ni sujudu sahwi ye, ale yɛrɛ fana bɛ sujudu sahwi kɛ alimami nɔfɛ, a ka sali sahalen to. Mais ale b'a dɔn kun bɛ arakan duuru na, kun b'a la, mais ale ma wuli alimami nɔfɛ, ale y'i sigi, a ka sali tiɲɛnen to. وهذا معنى قول خليل في المختصر: وإن قام إمام لخامسة فمتيقن انتفاء موجبها يجلس وإلا اتبعه، فإن خالف عمدا بطلت فيهما لا سهوا فيأتي الجالس بركعته ويعيدها المتبع. وإن قال قمت لموجب صحة لمن لزمه اتباعه وتبعه ولمقابله إن صبح كمتأول تأول وجوبه على المختار لا لمن لزمه اتباعه ولم يتبع. نسأل الله التوفيق. ɲininkali minnu dira, o ye ni ɲininkali tan ye. Ale ye jaabi nɔgɔya, o ye nin jaabi ninnu ye. A n'a kɛra sawaba ye, an y'a to de kama, an b'o de jigiya fo min fadlillah, ala ɲana ma. A n'a ma kɛ sawaba ye, fal insan mahallul khata wa nisyan, ala ma di adamaden de ye. An b'a ɲini ala fɛ, ala ka yafa ma, a k'an dusukun ye, k'an ka baaraw ye, k'an ka lahalaw ye, k'an fara a ka jɔn ɲuman kɔ diɲɛ lahara bɛɛ. Ala ma ɲini fɛ, i k'an kanu, i k'an kanu, i k'an kanu, i k'an fara i ka jɔn ɲumanw kan. An b'a ɲini ala fɛ, an ka dugu nin, ala k'a jiri dɔnni, nɔrɔ, limaniya, barika, gɛrijɛgɛ, nafolo, ala ka dugu, ala k'a jiri bɛɛ lajɛlen na. Ya rabbi, an bɛ siran fɛn min ye, bana jugu, gɛlɛya, gɛlɛya fan o fan, fitina, bɛnbaliya, ala k'an ka dugu in kisi o ma. Ala k'an ka ala k'an ka don ɲɔgɔn na, ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ. An ka maa minnu bɛ tunga na, minnu taara fɛn ɲini, a ka ala ka fɛn caman d'e ma, fɛn min n'a b'an nafa. Minnu taara dɔnni ɲini, ala ka dɔnni caman d'e ma, dɔnni min b'an nafa. Ala ka nafolo kisi, ala ka n'u kisi sen ni kini, ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. An b'a ɲini ala fɛ, an ka maa minnu y'an ko laara, ala ka yafi ma, ala k'i hinɛ. Min bɛ degun ni gɛlɛya la, ya rabbi, ala ka degun ni gɛlɛya wuli ka bɔ a tigilama kan. Min bɛ hinɛ ni hɛrɛ la, ala ka hinɛ ni hɛrɛ, ala ka dun, ala ka jidi ka taa. Ya rabbi, an ka jamana nin, bolo min b'an ka jamana in kan, gɛlɛya min b'an ka jamana in kan, ala ka gɛlɛya in wuli, ala ka balo in wuli. Maa ma ne de b'a fɛ tɔɔrɔ k'an ka jamana in sɔrɔ, ala ka ko sa tigilama min b'a ɲini an kɔ, o kɛra maa kelen ye wa, o kɛra gurupu ye wa, o kɛra jamana ye wa, o kɛra maa nasɔn, o kɛra fɛn nasɔn nasɔn ye. Ne maa ma ne de b'a fɛ Mali ka cɔrɔ, ne de b'a gɛlɛya ka Mali sɔrɔ, ya rabbi, ala k'a tigilama ka ŋaniya saga ma. Silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛ bɛ dugulajɛ yɔrɔ, ya rabbi, ala ka degun wuli, ala ka bɛn ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ, ala ka silamɛya dɛmɛ, ala ka silamɛw dɛmɛ, ala k'a ɲɛ mɛn ɲɔgɔn na, ala k'a labanw ye ni ala kɛra ni kura barika ye. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا هم الأنوار. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا هم الأنهار. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا دواؤنا علماؤنا شفاؤنا. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا.